ani su neftivi jabarani filɛbaw a y'aw bisimila dɔnkibaraw kɛnɛ kan bi dɔnkibaru tuloman bɛna boli min kan o ye mawuludu dengudi kɔni kɛra sɔrɔ an ka jamana fan caman fɛ wajulu kɛnɛw sigira karamɔgɔw fɛ ka maaw hakili jigi ka taa kira kisi ni nɛɛma b'a ye ka taa ka kɛwale kɔrɔw ma nin de ye bi kunnafoni na tulomanw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnafoni sumaba jɔ ye a y'aw bisimila. bi ye araba ye novembre kalo tile 4 a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw kɔnɔna na cogoya min na mawuludu ɲɛnamayɛli hukumu kɔnɔna na sɔrɔ tun ye a denkundi ye karamɔgɔw kɔni ye wajulu kɛnɛ sigi fan caman fɛ walasa ka maaw bila u ka tasibila kɛ ka taa kiraba kisi ni nɛɛma bɛ a ye ani a ka taabolo kɔrɔw ma a kɛnɛ kan an ka maaw kɔni munumunu caman kɛ bamakɔ fan caman fɛ tijani sidibe ale tun bɛ 312 na a ye min sɔrɔ ye an ka jɛ kan ɲamadaw fɛ. ثم تكبير ولله الحمد على كان بسببما ana somogo ana jenyogo ani mama tugula ni manya ifakata se alkiyama jodo mambayi no de kisi ani hire ani barka ya rabbi ala kan keneni awi alhamdulillah ambe alafu ka ala tanu ka ala barikada masami sona anga sigi shuina nin kɛnɛ kan kanu kɛnɛ sigi kun tɛ fila ye ali sigi kun ye kelen ye k'an bɛ alakira muhamadu fɛ sallallahu alaihi wasallam an bɛ ala fo masa min ye a kɛnɛya di masa min y'a farifoni di masa min sɔnna latigɛ kɔnɔ an ka sigi ya su in na k'an bɛ dɔ fɔ alakira muhamadu ma ka dɔ fɔ alakira muhamadu kan alayhi salamullah an bɛ ala deli fota ani kɛta ala k'a bɛɛ bɛ sababa ma ali ala tanunen kɔ a y'an kɛ silamɛ ye sɔnfɛn t'o bɔ n'i ye wari sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka dawula sɔrɔ n'i ma kɛ silamɛ ye foyi t'i bolo ni e yɛrɛ bolo foyi t'i bolo n'i ye silamɛya sɔrɔ Seydina Ali ala y'a bɛɛ d'i ma an y'a ɲini ala fɛ silamɛ ɲuman ɲuman ala ka ne ni aw ko ye. Inchallah bon ne ye Musa Kulubali ne ye secrétaire chargé à l'organisation donc an bɛ tɔn n'o ye Ayiba Rasuli sallallahu alaihi wasallam Ayiba Rasuli o de tɔn min tɔgɔ dara ala kira kanubaw tɔgɔ la donc san o san an bɛ mawuludu an b'a nisɔndiya kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ kan an n'an ka président Imam Seydi Malik Jalo donc ne de kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ a kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn a labɛnni o bɛɛ kalifara mɔgɔ min na o de ye ne ye inchallah donc nisɔndiya min b'an na bi su in na o ye nisɔndiya belebele parce que an bɛ ala tanu kosɛbɛ parce que ala sɔnna k'an fara mɔgɔ kan mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ nisɔndiya ni ala kira ka bange n'u bɛ sɔn k'ala ka bonya yira jama na. Alhamdulillah rabbil alamin ma fɔ Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa salim ne fa ni ko ko mawuludu ismu i ko ko alakira bon anw ka tɔn a tɔgɔ dalen no o cɛba in na n'o ye rasulu ye anw ka tɔn tɔgɔ ye Ayiba Rasuli ye Ayiba Rasuli tɔgɔ kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye fo alakira kanubagabaw donc an ka tɔn tɔgɔ talen no k'a da o la donc n'a fɔra ko o cɛba in ka kɛnɛ sanuman bɛ sigi yɔrɔ anw kɔni ka nisɔndiya ko kuma kɔnɔ o tɛ se ka fɔ o ko la anw ta ye nisɔndiya dan ye su in na ka d'a kan anw ka sababu ɲuman n'o ye Elhaji Imam Seydi Malik Jalo ye o ye anw bila ka fara ɲɔgɔn kan ka kira ko ɲɛfɔ an ɲɛna ka kanu tɔ jidi ka bonya an dusukun na ale de kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in fana sigi ale de bɛ diɲɛ don o don kira ko taabolo ye min ye ale de b'o fɔ anw ɲɛna walasa anw bɛ se ka cɛba in dɔn cogo min na.
alisa an bɛ to mawuludu kɔni denkundi ɲɛnamayali hokumu kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲininaw kɔni ye wulikajɔ caman kɛ surɔ Bakari Kone ale tun bɛ Torokɔrɔbugu a ye seeda min sɔrɔ Torokɔrɔbugukaw fɛ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ bi an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka barikada an bɛ su min na ni an bɛ mawuludu hukumu baaraw kɔnɔna la alhamdulillah bon n'a fɔra ko mawuludu bon hakilina caman b'a la kuma caman bɛ fɔ a la bon laɲini to ye laɲini ye fɛn min dɔrɔn an ye min ye dɔnnibagaw la min sabatilen don sira kɔrɔ la o de ye k'a fɔ mawuludu yɛrɛ sigilen don fɛn min kan o de ye hubu nabi sallallahu alaihi wasallam sigilen don alakira kanu de kan bon hadamaden n'i ye fɛn min kanu fo a nɔ ka ye i la f'a nɔ ka ye i ka baaraw la alakira kanu o de silamɛw ka baara ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko walizi nafsi biyadi don dɔ la i kan to sababu ma ko min ka di ala la ne Muhamɛd ni bɛ ala min bolo la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayya min walidihi wa waladi a ko min ka di ala la ne ni bɛ ala min bolo aw dɔ la kelen tɛ kɛ limaniya jɔn ye abada fo ne Muhamɛd kanu ka bonya o tigi yɔrɔ ka tɛmɛ a tigi woloden a n'a wolofaw kan donc alakira kanu ni ko bɛɛ lajɛlen manifin ka don alijinɛ kɔnɔ a demanen don i ka limaniya la wa maa ka limaniya o depannen don f'i ka kira kanu ciden kanu de ka sabati dusukun na bon maa minnu bɛ nin su ninnu ɲɛnamaya a sabatilen don k'a fɔ baara in a sigilen don alakira kanu de ka sallallahu alaihi wasallam ɲinɛ mawulud tɛmu a bɛ bɛn de kan ani jamana bɛ lahala min na an ka se ka fɛn fɔ min b'a to hadamadenw dusukun bɛ kɛ kelen ye ka ko to ɲɔgɔn ta la ka yafa ɲɔgɔn ma ani tiɲɛni minnu kɛra ka tɛmɛ jamana in kɔnɔ dilancogo bɛ se ka ɲini olu la cogo min o de kɛra ɲina mawuludu tɛmu ye depuis mawuludu don an b'o de walanda kan fo ka na se bi an bɛ mawuludu batɛmu na o walanda kelen de bɛ yen a laban sa o ye ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ fana ye lahala kolon minnu tun bɛ ni jamana b'o kan ala ka jamana in kisi o ɲɔgɔn wɛrɛ ma ka kan bɛn ani cɛ bɛn k'o nɔgɔya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin mali silamɛw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu ye nin baara in kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam bon nin dessin tɛ se ka kɛ alakira ye u ye dessin fu de kɛ ani u yɛrɛ fana ni ala cɛ gɛlɛya parce que ala ka jɔnw de don hali n'i ma kɛ silamɛ ye i ye ala ka jɔn de i bɛ balo ala ka ji de la i bɛ balo ala ka fiɲɛ de la i bɛ dugukolo min kɛ i bɛ balo de la i bɛ fɛn min don ala ta de don ni ala bɛ fɛn ye fɛn min kanu n'i nana bila o la e de yɛrɛ mago sa an kɔni silamɛw bɛ a dusumakasa yira an tɛ jɛn n'a ye an b'o yira cogoya bɛɛ la k'a fɔ an tɛ jɛn n'a ye mais a ko kɛlɛkɛbaga ɲuman ka wasa o ye ala de ye an ka jamana cɛmancɛ fanga kɔni sigira sen kan a ma waatinin bɔ nka an ye min jateminɛ a jateminɛna k'a fɔ maa caman kɔni b'a la ka wuli k'u ka hakɛ kɔni ɲini jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛlaw ka lafasɛ jɛkulu yala nin ye o waati ye wa an ye munumunu salo kɛ dugu kɔnɔna na ka maa dɔw kɔni hakilina ta a kan maa Tarawele fo ka taa se a ka jatala Bakari Kone ma u ye min sɔrɔ an ye an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ jamana bɛ cogo min na bi donc ko transition kɛra sisan donc ko mɔgɔw ko u b'u hakɛ ɲini na bon ne kɔni hakilila ye min ye hakɛ ɲini na bon an bɛ yɔrɔ min na sisan bon jamana ma basigi kosɛbɛ parce que hali noir ni fɛnw bɛ bon mankan ni fɛnw bɛ yɔrɔ caman donc ni an b'o ko la n'a fɔra ko mɔgɔw bɛ hakɛ ɲini na bon a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi parce que ne kɔni hakilila kɔni min an ka to jamana ka basigi kosɛbɛ donc ka sɔrɔ ka hakɛ ɲini ne ka hakilila ye min ye u bɛ se k'u ka hakɛ ɲini parce que minnu nana transition ɲɛmɔgɔya la u ma bien déclaré bon jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ninnu min taara u ka sɔrɔ ye min ye u ma yirana fana k'a fɔ ko u ka dɔ b'o la u ka sɔrɔ ta la donc n'o ma yira ninnu fana mana wuli o y'u jo ye quoi hakɛ ɲini ye tiɲɛ ye mais ni jamana bɛ lahala dɔ la donc hakɛ ɲini ma o wagati parce que an bɛ lahala min na sisan ne hakilina ta ye mun ye an bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in bɔ degun in kɔnɔ fɔlɔ ni jamana bɔra degun kɔnɔ o kɔfɛ hakɛ ɲini bɛ na n'i y'a ye k'a fɔ k'a bɛ kɛlɛ misi sogo nɔfɛ a sera ka misi faga de fɔlɔ ni misi fagara ne hakilila a saradali man kan tɛ ka mɔgɔ kɔnɔna fili donc an bɛ yɔrɔnin min na sisan komi bi tiɲɛ yɛrɛ la an bɛɛ lajɛlen ka sabali an ka jamana in bila ɲɛfɛ fɔlɔ an ka jamana in pere bila ɲɛfɛ fɔlɔ jamana in de ka bon n'a bɛɛ fɔlɔ mais n'an y'an yɛrɛ ma se ka ɲɛ fɔlɔ
est-ce que jamana a bɛna ɲɛ wa ko tɛ ɲɛ dɛ ko di donc jamana an ka jamana in de bila ɲɛ fɛ fɔlɔ jamana in de ka gɛlɛn an ma ni nin bɛɛ puisque n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'i ka hakɛ i bɛ jamana de kɔnɔ fɔlɔ donc an ka jamana in sɔrɔ an tɛgɛ la fɔlɔ o de ka gɛlɛn ne ma ni nin bɛɛ lajɛlen bon ne kɔni bolo nin t'a wagati ye parce que n'a fɔra ko comme on appelle an bɛɛ tun bɛ ka kule ko ka IBK wuli IBK ka wuli IBK wulila sisan bon sisan mɔgɔ minnu sigilen don n'i y'a mɛn transition c'est à dire ka bɔ ko dɔ la ka taa ko dɔ la a kɔni ka di ne maliyɛnw k'u muɲu fɔlɔ u ka sabali transition in ka ban u ka grève ko in dabila quoi kumakan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin gouvernement ma vraiment gouvernement mun bɛ yen nɔ an kɔni an dalen don u la bon an b'a ɲini u fɛ fɛnɛ vraiment u kana bɔ an jigi kɔrɔ parce que diɲɛlatigɛ filɛ nin a ma nɔgɔn quoi bon ni mɔgɔ ye danaya ta ka da i kan i jija i ka danaya in sabati i ka baara kɛ o danaya in fɛnɛ kan bon an kɔni an dalen don u la hali u ye mɔgɔ minnu sigi an dalen don u la par exemple ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman da la n bɛ finance ministre dɔn ministre de la promotion de la femme b'o fɛnɛ dɔn bon mɔgɔ caman bɛ yen n b'olu dɔn mɔgɔ ladiriw don vraiment mɔgɔw k'u patienter an ka muɲu quoi transition in ye n t'a dɔn san kelen ni kalo dama damani an ka muɲu kɔnɔna na quoi maliyɛn ka problème yɛrɛ de ye muɲu ye an ka muɲu an ka sabali an ko o san kelen ni kalo dama damani kɔnɔ ne kɔni bolo o de ka ɲi n'i y'a jateminɛ côté dɔ la hakɛ ɲini waati n'i y'i muɲu k'a kɔnɔ i yɛrɛ hakilina na n'i y'o faamu baasi tɛ mais n'i ko k'i t'o faamu k'i b'a ɲini fana i n'a ɲini ka kan parce que Mali sera yɛrɛ de côté i bɛ se k'i ka hakɛ ɲini sanga ni waati bɛɛ o ni transition ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la parce que transition nana sɔrɔ o hakɛ ɲinina o bɛ yen donc a bɛ ka n'o bɔ waati dɔ a bɛ se ka kɛ transition kɔnɔ a bɛ nɔgɔya ou a tɛ nɔgɔya donc hakɛ ɲinina bɔ a bɛ se ka kɛ n'u yɛrɛ y'a dɔn an b'an jɔ fɔlɔ jamana bɛ situation kɔnɔ a ka gɛlɛn problème t'a la mais n'i ko k'u b'a ɲini fana mɔgɔ si k'o bali jamana ka sira de don parce que ni bɛɛ ko fo e k'i ka hakɛ ɲini donc o tɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔ kelen na hakɛw bɛ ɲini dɔɔni dɔɔni hakɛw bɛ ɲini dɔɔni dɔɔni an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali dɔrɔn jamana nin bɛ ɲɛ cogo min na an ka ɲini an k'o kɛ sinon a bɛ degun an bɛ yɔrɔ min na bi jamana min a bɛ dingɛ kɔnɔ donc a bɛ ɲɛ cogo min na ka bɔ dingɛ kɔnɔ o y'an kɛ bɛn kelen ma ka hakilina kɛ kelen o de b'an ka ko to ɲɔgɔn ta la ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ o de bɛ jamana nin bɔ dingɛ kɔnɔ bi sinon an bɛ yɔrɔ min na bi a ko gɛlɛyalen don kɛlɛ nin tɛ nafa foyi ɲɛ grève nin tɛ nafa foyi ɲɛ olu bɛɛ b'an segin kɔ de ne yɛrɛ bolo o t'an ta ɲɛ tagaɲɛ bɛ min na an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana nin bɔ nɔgɔ la mɔgɔ min bɛ baara la an k'u dɛmɛ ni duwawu ye k'u dɛmɛ ni baara ye pour que jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafiritɔ la bɛɛ lajɛlen hakili b'a la a ye gouvernement kɔni bɔ yen ani fɛn min bɛ tali kɛ wasabulon a y'olu fila kɔni ci ka bɔ yen o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana camancɛ fanga sigira ni bandaw kɔni kɛra o ɲɛmaa ye ale fana ye gouvernement sigi sen kan o ɲɛmaaya kɔni bɛ Mukutari Wani bolo nka bɛɛ lajɛlen sigin bɛ ka min kɔnɔ sisan o ye CNT ɲɛmaa ye CNT tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛna wasabulon kɔni jɔyɔrɔ fa u bɛna kɛ komi wasadenw camancɛ fanga kɔnɔna na maaw kɔni hakilina tɛ kelen ye a ko kan dɔw bolo sɔrɔdasi de kan ka kɛ ni jɛkulu ɲɛmaa ye dɔw fana bolo civil de kan ka kɛ a ɲɛmaa ye Aminata Daɲɔ ani Umar Tarawele olu ye munumunu saliw kɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ bon ne yɛrɛ hakilina ye mun ye a ka to sɔrɔsiw bolo parce que waati kunkurunin don kalo 18 de don u man jan u ka baaraw kɛ ka fɛnw sigi ka ɲa civil min bɛ na la i bɛ se ka baara kɛ normalement o y'a sɔrɔ papiers labɛnnen don i bɛ se k'i ka baara kɛ normalement o ye solution de ye parce que an y'a ye civiliw bolo sa foiré u ko sɔrɔsiw ma sɔrɔsiw bɔra olu nana ça a été plus pire si jamana ye coup d'état kɛra parce que civiliw ma ɲini o ni tun y'a dilan ka ɲa a tɛ kɛ tan dɛ en 60 ans d'indépendance 4 coups d'état o bɛ mun yira donc jamana kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ma ɲi o hakilina ɲuman t'u la u tɛ Mali fɛ min ko mun sɔrɔ ka f'u ɲɛna les hommes passent mais Mali nin bɛ to yan dɛ n'i kɛra ɲɛmaa ye tu fais test d'huile i bɛ ko dɔ de kɛ i nɔ ka ye karisa ye nin kɛ mais a tɛ yan bi mɔgɔw bɛ u bɛ kɛ misali ye mɔgɔw b'u référer o kan mais n'o tɛ jamana min kɔnɔ o ma ɲi dɛ bon ne hakilila la a kan ka to militaire bolo parce que munna a kan ka a tun bɛ minnu bolo kɔrɔlen u ka échec cayara donc ni fɛn tiɲɛna k'a tiɲɛ ni mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ mun bɛ se k'a régler a kan ka to bolo fɔlɔ n'o y'a régler après an bɛ mɔgɔ ɲumanw ɲini minnu bɛ se ka taa n'a ye kɔfɛ bon kuma dɔ fana b'a kan militaires ni politique mɔgɔw dɔrɔn tɛ anw yɛrɛ minnu fana ye population civile ye jamana dilanni bɛ daminɛ an ka famille kɔnɔ fɛn dɔw tun b'an fɛ Mali la kɔrɔlen
an y'olu to yen ka wari ni fɛn diɲɛ yɛrɛ lajɛ bon maintenant tiɲɛni fanba bɔra o la parce que fɔlɔ an tun bɛ musow furu sariyaw kɔnɔ an tun bɛ den ɲumanw sɔrɔ an tun bɛ ɲɔgɔn bonya bon maintenant an y'olu bɛɛ dabila k'a kɛ n'importe quoi donc denw bɛ sɔrɔ minnu se ka mɔgɔw bonya olu bɛna kɛ jamana marabagaw ye maintenant olu ma mɔ bonya kɔnɔ u ma mɔ fɛn kɔnɔ o tɔɔrɔ b'an ka jamana kan kosɛbɛ donc fɔ bɛɛ de k'a lajɛ ka o yɔrɔ dilan i ka so n'o kɛra mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ sɔrɔ minnu bɛ jamana dirige. nin ko in depuis ye Musa gɛn ka bɔ fanga la jamana ma se ka taa ɲɛfɛ foyi tɛ jamana kɔnɔ mun bɛ ɲɛ jamana kɔnɔ gidɔrɔn tɛ yen kuran tɛ yen foyi tɛ yen sira foyi tɛ yen ɲamanko kuma kɔni t'a la o tɛ se ka fɔ yɛrɛ a ka to sɔrɔsiw bolo ni sɔrɔsiw ye transition kɛ ka ban ni transition banna u mana élection kɛ élection fana u k'a to minnu bɛ bɔli banni na k'u jɔ k'u bɛ revendication ni fɛn u k'o bɛɛ lajɔ fɔlɔ ni transition banna ka san kelen kɛ tuma min u bɛ sɔrɔ k'u ka revendication kɛ parce que n'u ko bɛ revendication kɛ sa jamana a tɔ bɛ tiɲɛ ka taa fɛ nafa t'o la revendication ba nafa foyi t'a la u bɛ k'an ka jamana sɛgɛn u bɛ ka k'u b'a da i bɛ ka côté jamana faamaw yɛrɛ de si de man ɲi. bon ne yɛrɛ kɔni n bolo n'i bɛ fɛn nin kɔ i b'a bɛɛ de d'a ma n'i ye fan dɔ i ma fan dɔ d'a ma n'a tiɲɛna o fan fɛ a b'a ko yan fanfɛla ta anw bolo mais n'i y'a bɛɛ d'a ma o bɛɛ y'ale ka responsabilité kelen de mais ni e ye fan dɔ d'a ma i ma fan dɔ d'a ma sisan nɔ n'a i ma mun d'a ma n'a tiɲɛna o fan fɛ a b'a ko bon n'i y'a tiɲɛna yanfɛla ta anw bolo de a bɛɛ de bɛ d'u ma an b'an sigi k'u lajɛ transition kɔnɔna la ni mun bɔr'o la sɔrɔsiw ma k'a bɛɛ de d'u ma k'u lajɛ mais ni e nana kunkolo d'u ma senw t'u bolo ou bien e ye senw d'u ma kunkolo t'u bolo o bɛ kɛ tɔ k'a jɛ o i b'a bɛɛ de d'u ma n'i y'a bɛɛ d'u ma n'u y'a gérer cogo min na an b'an sigi an b'o fana lajɛ Mali kɔnɔ f'an ka da ɲɔgɔn na de sisan. n balimamuso jɔyɔrɔ jumɛn bɛ sɔrɔdasi la jamana kɔnɔ sɔrɔdasi bɛ se ka politique place ɲa hali n'i y'a ye CEDEAO y'i sago kɛ Mali la yan sɔrɔdasi ninnu de don sinon o dɛsɛra M5 mɔgɔw la bɛn na yan mais u sago kɛ sɔrɔdasiw la yan k'an dun ɲɛnada fɛ i y'a faamuya sɔrɔdasi tɛ politique dɔn assemblée dun ala ko tiɲɛ foyi tɛ kɛ politique mɔgɔw de bɛ yen bon jamana tɛ mara ni politique tɛ an ka politiciens ma ɲi tiɲɛ don mais jamana tɛ se ka mara ni politique tɛ sɔrɔdasi tɛ se a plan t'u bolo a foyi t'u bolo u bɛ kɛlɛ de dɔn ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ hali vice président ye nafa foyi t'a la an t'a dɔn kɔni u y'a kɛ kun kelen min kama sinon nafa foyi t'a la u ka feuille de route an si tɛ foyi kalama a la an bɛɛ b'an kun fɛ a ko la ala ko tiɲɛ sɔrɔdasiw ka fanga to jamana kɔnɔdenw bolo ka t'u jɔyɔrɔ la a banna ne b'o de ɲini. bon ne kɔni ka hakili la an filɛ yɔrɔ min na sisan parce que jamana ni a ɲagaminen don quoi politiciens ninnu vraiment on en a marre an sɛgɛn n'u ka ko la quoi parce que n'i ye jamana in firilen bi ka bɔ 91 la ka na bila bi la a bɛɛ politiciens nɔ de donc vraiment il est grand temps an ka yɛlɛma dɔ don an ka kow la quoi comme an bɛ transition de la bon transition wagati kunkurunin dɔrɔn de don élection présidentielle bɛnalen o législative bɛnalen o donc politiciens k'u sen bɔ nin ko in na u k'a to mɔgɔ ninnu bolo u k'u ka baara kɛ donc ni transition banna u bɛ se ka min k'o kɔfɛ an tɛna ɲɔgɔn ye o la wa parce que vraiment dɔ kɛra politiciens ninnu ta la quoi an tɛna na fɔ ko nkalontigɛlaw don parce que u ka baara don mais an bɔra ko caman kalama mais ne kɔni bɛ min kɔni dɔn an bɛ degré min na bi vraiment a ka to mɔgɔ ninnu bolo u k'u ka baara kɛ M5 wo fɛn wɛrɛ wo u k'olu bɛɛ sen bɔ ko in na parce que an t'u dɔn quoi an tigɛr'u la quoi vraiment on en a marre. o kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan an ma pankuru ta an ma foyi ta an y'an sigilen to Nɛfiti soba kɔnɔna na kunnafoni minnu bɛ ko kannaw na k'olu salo k'a mɔ ni k'a kɛ dɛgɛ ye aw ye an ka sɔrɔlenw lajɛ. aw bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Côte d'Ivoire jamana kan kabini kunungo sɔgɔma n'a jirala k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara kɔni ye sebaya sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili sen fɛ maa tɔw kan ni kuru 94 kunkanfɛn ye dɔ farala maaw kɔni ka funteni kan k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki maaw ni ɲɔgɔn cɛ fanga sinamatɔ maa ɲɛmaa caman kɔni ka so kɔni lakolila finitigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Henri Kona Beje la kunungo sɔgɔma finitigilakaw kɔni y'a ka so koli ka maaw kɔni bali u tɛ don a ka so kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi sɔgɔmada in na finitigilakaw kɔni dɔgɔyara a ka so fanfɛla la nka hali sisan maaw kɔni dɛsɛn bɛ ka don a ka so kɔnɔna na
fanga sinamatɔn maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa minnu kɔni minɛna k'a don bɛrɛ la u ka maaw la k'a bɛ taa se maa 20 hakɛ la. An b'an kunda Laginɛ jamana kan u ka jamana ɲɛmaa ɲini kalafili min kɔni tɛmɛna fan fila kɔni b'a la ka ɲɔgɔn kɔni jalaki min bɛ tali kɛ Alpha Condé ale ka tɔn ani min bɛ tali kɛ Cellou Dalein Diallo ka tɔn na. Ni fan fila bɛɛ lajɛlen b'a la ka jalaki ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ko dɔ in ye namara kɛ kalafili sen fɛ janni u ka cour constitutionnel ka jaabi labanw ka di. Cellou Dalein Diallo ale kɔni y'a ka maaw kɔni wele u ka bɔ bɔlɔn fɛ k'u ka nisɔngoya jira fan bɛɛ. A bɛ waatinin bɔ don o don olu kɔni b'a la ka bɔ k'u ka nisɔngoyaw jira fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a jira k'a fɔ ko jaabi kunfɔlɔ min dira u ka kalafili ɲɛnabɔ jɛkulu senni fɛ k'olu kɔni ma jɛ ni o jaabiw ye ko o jaabi ninnu tɛ jaabi galalamanw ye. Alpha Condé ka tɔn olu fana wulila k'u jɔ an bɛ don min na ko bi ko Cellou Dalein Diallo ka maaw fana ye namaraw kɛ fan dɔw fɛ. An b'an kunda Sudan jamana kan l'Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ale kɔni ye dɔ fara u ka ɲangili kan k'a ɲɛsin Sudan jamana ma. Sudan min b'a la ka jalaki l'Amérique jamana fɛ k'u b'a la ka jatigɛwale kɛbagaw kɔni kɔkɔrɔma don k'a ɲɛsin l'Amérique jamana ma. Hali n'a y'a sɔrɔ u y'a jira k'a fɔ ko nin waati laban in na u ye dɔ bɔ o wale ninnu na nka l'Amérique jamana ɲɛmaa ye nin wale min ta a kɔni balila maa caman na bawo a kɛra u ka jamana ɲɛmaa ɲini kalafili ɲɛkɔrɔla la. Kabini san 1997 Sudan jamana kɔni ɲangilen don Amérique jamana fɛ k'a kɛ k'u b'a la kɔni ka jatigɛwale kɛbagaw kɔni kɔkɔrɔma don u ka wale cɛjuguw la. Ni ne bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min kɔni labɛnna Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a ka ɲamadali la ni Ala ma basi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ kunnafoni kura kɔni dili kɛnɛ kan a k'an bɛɛ donna nataw Ala ka su hɛrɛ caya.